lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, client aw bɛ. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko don. O de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan. Wa aka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mone bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mone application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mone compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima, ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mone bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffrer sisan. Ni sama mone application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mone ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mone, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni ni mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandie ase o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gajuro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na kibaruya fanba bɛna taa n'an ye mali ale ni moritani ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale bɛ an fɛ yan taama na a bisimilara bi kuluba faama sigiyɔrɔ la mali alizeri ka ŋaniyaw n'a ka kow ju bɔra yɔrɔ mun na an bɛna se ka na an da don o la fana bi min ye an ka jamana kɔnɔna na ya yuwarukaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko kurun dɔ kɔni kun tununa nka kurun in ale tununi senfɛ sa baganw kɔni de tora a la min ye dugudenw ye olu sera ka wuli ka jɔ kɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an ka farikolo ɲɛnajɛ ko fana an n'an da don o la falayi ko da wolo ye n dɛgɛnɛ ye adama kulubali polisi a denkɛ sen dalen n'a sen na nɔnɔ tile fila in na dɛ a bɛ fɛ ka jouer zɛgiliw fɛ zɛgili ko don kuma cayalen fédération t'an anw bolo an ka fédération bɛ ka ɲɛnabɔ maa fɛ maa min bɛ kaso la jaabi tɛ ka se ka sɔrɔ dusukasi bɛ ka ɲini ka na tɔnw faga maa minnu bɛ musaka don balontan na olu kumananen don k'a di maaw ma maa minnu bɛ balo a la yɔrɔ a ko ka gɛlɛn nka n'ala sɔnna a ma farikolo ɲɛnajɛtɔ na sira fɛ fana quart de finale daminɛna burukina bɔra sa ka zambi minɛ ka 6-1 kɛ o la ale y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa demi finale kɛnɛ kan Maroc fana kan ka jouer wulada in na ni min Maroc ka ndolantan jaabi sɔnna ni min gɛn o de ni burukina bɛ demi finale la coupe du monde fana tagali fana dan tigɛra fala ye an ka sifinw tɛna y'o kɛnɛ kan sabula an ma se an ka jɛkulu jɔyɔrɔ fɔlɔ an ma se k'o sɔrɔ n'ala sɔnna a ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala sɔɔni sisan a bɛ se k'a faamu cogo min. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mali ale ni alizeri ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in n'a ka d'an ye an bɛ se ka fɔ IES jamanaw olu ni alizeri ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in a kuma cayara kosɛbɛ nka fɛn caman bɛ ko in na a ye ko caman wuli tile fila in na
maaw kun tɛ minnu ɲɛ dɔn no olu caman danganiyalen no nin waati in na a y'a to diɲɛ yɛrɛ k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ bi Algérie ale ŋaniya yɛrɛ ye min ye Algérie yɛrɛ ka laɲini ye min ye Algérie bɛ baara min na a mɛnna ka ɲɛsin bamancawale njugawale mɔgɔw olu kɔkɔrɔdonni ma Algérie yɛrɛ ye jamana sugu jumɛn ye maa caman ye o faamuya sɛbɛnnikɛlaw diɲɛ kɔnɔ maa baden bɛ k'i hakilina di mirina jiginna maaw man ka ɲinɛ min kɔ fiyewu Algérie ka ko la o de ye k'a fɔ n'i ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali minnu bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ bamancawale kɛbaw k'a kɛ min ye bamancawale kɔkɔrɔmadonni kɛ n'o ye salafisiw ye k'a kɛ jihadisiw ye k'a kɛ islamisiw ye falayi ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka na u yɛrɛ sɔrɔ a b'u bɔra Algérie de fɛ yen i b'a kalama k'a fɔ ko Algérie ale ɲɛmaaw furadama u ye kɔkɔrɔma dondoli kɛ ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu minnu n'olu ye bamancawale njugawale kɛbaw ye falayi GIA min bangena Algérikaw fɛ u yɛrɛ ka ŋaniyaw kɔnɔna na n'u ka jamana ɲɛmaaw y'a bila sen kan ale bolofara wɛrɛw olu nana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye Algérie yɛrɛ dugukolo kɔnɔna na ni o ye Front Islamique pour le Salut wele n'o ye FIS ye Abbas Madani n'a ka maaw olu tun ye kɛlɛbolo belebele de boloda ko fɔ Algérie ka kɛ silamɛ jamana ye jagoya ni fin na falayi o fana wolola ko minnu na o ye nunjuguya ni bamancawale kɛbanganaw sigili ye sen kan sa a bolofara caman Algérie yaasa ka se ka o kɛlɛ ban pewu o bamancawale no njugawale kɛbaw sa u ye fɛɛrɛ de tigɛ u ka ɲɛmaw ka GIA in sigi sen kan GIA in ni GSSP ka taa fara salafisiw ka falayi u y'olu de bɔ sa k'u gɛn ka bɔ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ k'u yeri ka taa kosɛbɛ Mali ale ni Niger de kɔnɔna na kosɛbɛ u y'u sinsin mun de kan kabila minnu bɛ yen n'olu bɛ anw fɛ yan n'o fana bɛ Algérikaw fɛ yen n'o ye burudamelakaw ye falayi bɛn o bɛn lafiya o lafiya fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ anw ka jamanaw kɔnɔna na cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔna na Algérie de bɛ n'i can k'i jɔ ale de b'a jalatigɛli kɛ ale de b'a ɲɛnabɔli kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na ɲɛmaaya dira maa minnu ma u bɛɛ lajɛlen y'a ta Algérie kelen de ka dabada ma wa ale Algérie kelen i ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaa fɛn fɛn ye u dogoyɔrɔ ye ale de fɛ ye nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ bamanci jɛkulu ka bolofara minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye sɛma ye n'o ye miya ye n'o ye a falenna cogo o cogo la ka tɔgɔ sugu sugu da la falayi a bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen no Algérie fɛ fɛn fila u b'o de yira bamanciwale ni njugawale kɛbaw la balawu walima nafolo n'i y'a ye k'a fɔ bi jɛkulu ninnu caman bɛ yen u ye sen sɔrɔ u ye musaka sɔrɔ Algérie de donnen no u kɔkɔrɔ wa Algérie ka o ko a t'a dogo tuguni a tɛ dogola sabula u ye min kɛ Mali dɔrɔn na o y'a to k'a fɔ diɲɛmaa k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bolo bɛ ko in jukɔrɔ fo yɔrɔ jan o de y'a to bi sɛbɛnnikɛla tɛ sɛbɛnnikɛla ye jateminɛlikɛla tɛ jateminɛlikɛla ye ɲininikɛla tɛ ɲininikɛla ye bɛɛ lajɛlen y'i ka bɔrɔ yuguyugu falayi ka taa ɲini fo yɔrɔ jan i b'a kalama ko bamanci kulu ka dɔgɔ min jabala kun tɛ Algérie ye i ye Baskiw ta o i ye Katalanw ta o i ye Carlos ninnu ta o nin bɛɛ lajɛlen minnu ye murutu ni fɛnw boloda Algérie bolo tun bɛ nin bɛɛ kɔrɔ bamanciya k'o sugu jɔ k'a dili don k'a dɛmɛ fantan ani naani fɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ anw na pewu kɔsa in na u ka jamanakuntigi ye mun fɔ k'anw ka fɛɛrɛ sɔrɔli an ka degun na ko kɛmɛ sara la ko 90 bɛ olu bolo falayi o kɔrɔ tɛ olu de bɛ se ka balawu fana da don wa Algérie kelen ala a ma mɛn a bɔra ka mun fɔ ko AES k'an ka jate i ko jɛkulu min ni maa n'a kan ka baara kɛ falayi o bɛ taa wolo mun na Mali ka drone karili sisan fɛɛrɛ mun b'u bolo u b'a fɛ ka Niger de sama k'a lajɛ ka kibaruyaw ceru k'a kɛ komi sisan n'a sɔrɔ Mali Burkina Niger olu ni Burkina Niger olu kɛlen don k'u mabɔ anw ka jamana na falayi u bɛ ka a bɛɛ lajɛlen ye kajibina ngalo i ye nin fɛn fɛn mɛn tile fila in na a si tɛ sɛbɛsen ye nka kunnafoni di min don baara min don a ko na ɲɛdɔn Algérie tɛ ɲuman ɲini ka ɲɛsin anw jamanaw ma a misali dɔ ye mun ye kɔsa in na Maroc ko k'a bɛna kɔgɔji baara kɛ Maroc masakɛ a ko Algérie ma k'u k'u sen don a la k'u bolo di ɲɔgɔn ma Algérie ko petu nka min ye o ko bɛ ka sen sɔrɔ ka ɲɛ sɔrɔ min kɛ o fana bɛnnen tɛ u ma tuguni sabula olu kɔni ka sɔrɔ n'u ka lafiya foyi tɛ anw ka basigi la a ka kalaya anw dala yan
o de ka fisa olu ma nka nin waati in na waliya min kɛlen filɛ nin a y'a to maa caman ye faamuyali kɛ Algérie ale ka ko la fala in n'an bɔra Algérie an bɛ segin ka na Bamakɔ yan jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ la bi sɔgɔmada in na min ye Mohamed Salem Ould Merzouk ye ale nana an fɛ yan Mauritanie jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri o ye ale ye général d'armée Assimi a y'a bisimila kɛnɛ kan an yɛrɛ ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Ablaye Diop ye o tun bɛ a kɛnɛ kan baabu ye tali kɛ min na falayi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa tunkarankew ka ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na min ye docteur Ould Merzouk ye ale nana ni bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ye balimaya bataki ni limaniya bataki ni teriya bataki ka bɔ République islamique de Mauritanie ɲɛmaa yɔrɔ n'o ye El Ghazouani ye ka n'o di général d'armée Assimi ma ko yaasa u ka se ka hakili jagabɔ kɛ sa Mali ni Mauritanie bila kɔnɔ tɛ n dɔwle ye nka baarita kɔnɔ tɛ falayi k'u ka kumaw u ka se ka sigi sen kelen kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ hakili jagabɔ ko ka o kɛ ka ɲɔgɔn faamu jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o sigi sen kan ka kɛɲɛ ni taa ni ka segiw ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye waliya min bɛ sen na bi o tɛ tungafɛta ye sa wa an ka jamanaw ani farafinna jamanaw anw dɔnnen don ni tungafɛta ye koyi tungafɛta min ni o ko kɛlen don ko ye bi n'o ko dogolen tɛ maa si la falayi ko n'i ye tungafɛta lajɛ an ka farafinna jamanaw an b'a kan koyi wa an fana ɲɔgɔnna o ka dɔgɔ docteur Ould Merzouk ko min ye farafinna kɔnɔna ye tungafɛta kɛmɛ siradala 80 o ye farafinna kɔnɔna yɛrɛ ye yan han an yɛrɛ dama de bɛ munumunu ɲɔgɔn kan yan ko tɔnɔ k'o ka ɲi an ka jamanaw sɔrɔ o ma kosɛbɛ ani an ka bɛn ni keleyaw ma a ko fana ko min ye kuntilenna min bɛ yen bi ani jɔrɔna min bɛ olu la bi o de ye k'a fɔ sa maa minnu bɛ yen n'olu t'a fɛ ka sɛbɛn ta olu t'a fɛ ka sɛbɛnko kuma mɛn wa maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ t'u yɛrɛ ci maa minnu n'o a b'a fɔ ma ko pasɛriw trafikanw ka t'i ci olu tɛgɛ a ka kuma na n'o ye Mauritanie jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye kuluba sɔgɔmada in na a ko san 2024 maa 500 o de sara farafinna denmisɛnninw na ko minnu su tara ka bɔ ji la ko san daminɛ ni san cɛ falayi olu ye maa minnu su ta u fɛ yen ko bɛ se maa 100 ɲɔgɔnna ma ko yalama an bɛna n'an sigi ka nin ko in lajɛ k'a sɔrɔ an tɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la wa ale nakun ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la a ko ko maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko Mauritaniyen tɛ Maliyɛn ye wa ko Maliyɛn fana ye Mauritaniyen ye olu b'an fɛ yan cogo min an b'u fɛ yen ten bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen ko nka k'an k'a kɛ jamanaw ka sariyaw olu bonyani kɔnɔna na ani jamanaw ka baaraw kɛcogo ɲuman kɔnɔna na maa bɛ yen n'o o ye sɛbɛn ta k'o kana degun sɔrɔ o k'a ka baara kɛ ka kɛ ni jamana filaw olu ka bolodi sɛbɛnw ye baara ɲɔgɔnya sɛbɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka tali kɛ o la ko min ye Mauritanie ka ye ko n'o bɛ Mali la a b'a ka so ni Maliyɛn fana bɛ Mauritanie b'i ka so nka olu bɛ fɛ min ka sinsin ka kɛ min kan maa si kana bɔ ten k'a sɔrɔ i bɛ taa ten i kunfɛ ten sɛbɛn t'i la i tɛ sɛbɛn ta e tɛ foyi kɛ sɔnɔgɔya minnu bɛ yen bi ni Mauritanienkaw kɛlen don k'olu sigi sen kan falayi ko k'an k'a to min ye bɛnkan ka sɔrɔ u ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛnkan min bɛ sinsin bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔ sariyaw kan bɛɛ k'i ta bato yaasa taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko sa ko ale kɔni nakun kun ye min ye o ye k'a fɔ Mali ani Mauritanie u bɛna jɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana ɲɛmaa filaw kuma ɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ ale nana ni bataki min ye bataki bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ sa Mali ye min laɲini min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka kimɛli kɛ ɲɔgɔn ye Maliyɛn minnu bɛ Mauritanie u ka ko bɛ cogo di Mauritanienkaw ka jate la Mauritanienkaw fana fɛɛrɛ mun sigi sen kan ani ye sɔnɔgali min fɔ ko ka o kimɛli baara kɛ a nakun y'o ye falayi kuma wɛrɛ ma bɔ cɛ da ni tunkara taga in tɛ han o kɔrɔ k'an ye Moribo ko ne bɛ se kɛlɛtigɛ la a taari waramasa sigi e m'a ye de n ka pɛtipɛtini tiɲɛ yɛrɛ la n yɛrɛ tun bɛ taa sa nka dɔ kɛra fala ye Moribo ko ne tiɲɛ na a bɛ se kɛlɛtigɛ la ka t'i waramasa sigi u ye arabukan dasi fala ye Mauritanie jamanakuntigi ka protocole maaw ko ko nin to ye dɛ ko nin ye Assimi tulo n'a ɲɛ de ye ko nin ko tɛmɛ nin kan dɛ nin to ye pewu ko k'a to yen ko bazɛn to yen ko nin ye wolomasiri ko nin ye wolomasiri tabaa de ye
ko nin to ye dɛ ko i ka ko bɛɛ ale tun bɛna fɔ de ko a k'i arranger quoi ko k'a ka nin to yen Falaye n'an bɔra an bɛ taa Yuwaru min ye kurun dɔ ye ale kɔni yɛlɛla ji kan sa i b'a dɔn k'a fɔ ko Atarayikaw olu ka sugu tun ye bi ye bɛɛ lajɛlen b'i senfa ye sa ka taa dɔgɔkun kelen sugu min bɛ jɔ n'an b'a fɔ o ma ko foire ale kɛnɛ kan ye sa bato in kɔni de wulilen filɛ nin ye ka bɔ biyakaw fɛ yen ka t'i daraki ji cɛmancɛ la ye baganw kɔni olu tora ji la nka min ye maaninfinw ye dugudenw ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu kɔni kisi waleya in kɛra bi nɛgɛ kanɲɛ ta waati u y'a yira sa kɔni ko tiɲɛni kɔni kɛra minan caman ji y'o kunu baganw kɔni olu caman fana sara nka maaninfinw kɔni mansin ni ma to waleya in senfɛ Yuwarukaw olu fɛ yen min ye Yuwarukaw ye an b'u fo kuma tɛ arajo Aba maw k'olu fo an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Mali ye ale ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o ye APDP ale ka san 10 sɔrɔli o ɲɛnajɛw bɛ sen na min ye bi san 10 in baara hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa Bamakɔ CICB kɔnɔna na u kɔni ye maa mafalenw caman de wele ka na sa kɛnɛ kan Falaye min ye Senegal b'o la Maroc b'o la ka taa se Benin ma Ghana Niger Madagascar ani Burkina ninnu bɛɛ lajɛlen ka jamanaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsibaw ani bɔlɔlɔ kɔlɔsibaw ani baara minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la sa olu kɔlɔsibaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kumalatigɛla maa kun ye maa min ye sa an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Dr Amadou Nuhu Ture ye kɛnɛ kan ye kibaru ninnu olu ye maa dɔw hakilina ta an ka jɛ ka o lamɛn. San 10 daminɛna kabini waati jan activité daminɛna kunna sini université la Université des sciences juridiques et politiques n'a a tɔgɔ kɛra sisan Université Kurukanfuga ye donc activité daminɛna ni colloque international dɔ ye n ye mɔgɔ hakilibatigiw wele ka na k'u ka n'u ka hakililaw di protection des données kan donc appel à candidature kɔfɛ mɔgɔ 70 poste la mais université mɔgɔ ye mɔgɔ 40 ta olu intervenir na domaine caman kan donc activité daminɛ n'o ye sɔgɔmada in na kunun a continuera sɔgɔmada in na a bɛ sen na i n'a fɔ salle kɔnɔ i bɔra k'a ye cogo min na jamana 8 autorité ba anw fɛ yan olu bɛ ka kuma u ka autorité de protection bɛ baara kɛ cogo min na ani fɛn minnu y'u sɛgɛn ani u ye fɛn minnu kɛ olu bɛ ka kuma u kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan donc baara caman bila la sen kan san 10 in kɔnɔna la voilà donc an b'o de niveau la n bɛ a fɔ maaw ye ko san 10 APDP bɔra yɔrɔ jan ka na se bi ma ka na se yan san 10 ko caman kɛra mais hali bi ko caman bɛ yen mun kan ka kɛ donc an b'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye ani maa o maa bɛ k'i Mali kɔnɔ bɛ ka APDP dɛmɛ a ka adamadenw tɔgɔ kunnafoni kɔlɔsi n'i ye fɛn ye fɛn min tɛ sariya fɛn min bɛ sariya sɔsɔ n'a tɛ taa ni sariya ye i ka dénoncer APDP la o de bɛ APDP dɛmɛ ka baaraw kɛ ka ɲɛ n'i ye fɛn minnu ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ entreprise ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bi ni adamaden tɔgɔ kunnafoni ta ka baara kɛ n'a ye u k'a dɔn kabini san 2013 minnu t'a dɔn olu k'a dɔn ko kabini san 2013 jamana ye sariya ta sariya min bɛ adamaden tɔgɔ kunnafoni kɔlɔsi sariya min bɛ ko wajibiya u ka n'u ye a laɲini k'u bɛ baara kɛ n'adamaden tɔgɔ kunnafoni u k'a dɔn ko ni u ma sariya kuma minnu fɔ k'olu bonya n'u a ma bɔ sira ma APDP bɛ se ka ɲangili bere ta o kama ka daminɛ 2 tila la ka taa bila 1 million na. Oui, ne kɔni min faamu c'est que Bamakɔ yan en tout cas baara caman kɛra n'o ko donner à caractère personnel fɛn o fɛn y'an tɔgɔ ye fɛn o fɛn y'an jamu ye fɛn o fɛn y'an ta ye en tout cas yan yɔrɔ la baara caman kɛra pour que kow ka taa ɲɛfɛ donc an bɛ Mali jamanadenw bɛɛ fo voilà ani baara hali bi Ala ka baara taa ɲɛfɛ kibaruya min bɛ fɛ k'a fɔ c'est que les données à caractère personnel an k'an bolo di ɲɔgɔn ma comme an deli ka min kɛ voilà pour que an ka données ka protéger ka ɲɛ voilà donc an ka hakili di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka kan kelen fɔ pour que jamana ka taa ɲɛ. Ni 10 ans kɔnɔ an ye baara minnu kɛ an y'o da jama kulo kan an ye documentaires kɛ an ye magazines kɛ an ye fɛn caman yira les relations de l'APDP les grandes lignes paneliw bɛ ka kɛ bi tile 3 an bɛ paneliw kɛnɛ kan
autorité seru autorité de protection dugu wolonwula olu de bi panel la ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ tuguni an bɛna panel wɛrɛw kɛ digitalisation Mali structure publique ou privée kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili falen kɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma panel fɛnw thématique kan digitalisation b'o la intelligence artificielle b'o la fɛn caman b'o la panel caman bɛ yan bi olu kan ka développer donc 10 ans kɔfɛ tuguni an y'a ye information kan ka continuer comme sensibilisation kan ka continuer APDP ka baara yɛrɛ fanba ye sensibilisation ye kosɛbɛ ani contrôle an bɛna sensibilisation continuer ka contrôle continuer Mali kɔnɔ Mali ka kan bɛ Bamakɔ ka taga région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ se yɔrɔ bɛɛ la pour que APDP bɛ se ka faamuya données personnelles ko bɛ se ka faamuya mɔgɔw bɛ se ka données personnelles kɛrɛnkɛrɛn ka potopoto ka a tɔpɔtɔ disons ka a minɛ ka ɲɛ k'a don ba la donc les 10 ans kɔfɛ baara caman bɛ yen mun bɛ kɔfɛ tuguni ka na kɛ. Mɔgɔ caman tɛ APDP nafa dɔn fo ni kasara y'i sɔrɔ ni kasara y'i sɔrɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka APDP ka baara nafa ye o ɲuman sɔrɔ c'est trop tard donc san tan in b'a permettre mɔgɔw ma ka mɔgɔw dɔn ko autorité dɔ bɛ yen nɔ cɛkɛda dɔ bɛ yen nɔ min sigilen bɛ k'i hakili to kunnafoniya min bɛ adamadenw ka bugunnatigɛ kɔlɔsi kɔ. Donc o baara ninnu kɔnɔ an ye labɛn caman de kɛ pour que labɛn caman de kɛra parce que an ye yan nɔ dugu caman du pays bɛɛ nana Ghana nana Sénégal bɛ yan Madagascar bɛ yan Burkina bɛ yan Benin bɛ yan Maroc bɛ yan olu bɛɛ nana pour que ka na an dɛmɛ ɲɛnajɛ in na donc ça veut dire que olu bɛ se ka na ten quoi ça veut dire que u b'a nafa de ɲini sira yan. Ayiwa halisa o APDP kelen hukumu kɔnɔna na sa sɔgɔmada in na kunungo min ye premier ministre ye ale APDP maaw bisimila u nana ka na ɲɛfɔli kɛ ani ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ surafana dun u y'o fana kɛ su rɔ dunanba minnu nana ka bonyamasegin kɛ u ye k'u waleɲuman dɔn min ye san 10 ɲɔgɔnni baaraw ye sa ale kan ka kuncɛ bi wulada in na min ye panelu ye olu b'ale baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ko in daminɛna kabini nin kalo in tile 9 tile 8 Kulukan Fuga la ale ni université ninnu kɔnɔna na u ye barosigiw caman kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ APDP ale ka baara o taacogo la Mali sanu ko a yɛlɛla sanfɛ kosɛbɛ sanu k'a ye tɔnɔ min ladon jamana kɔnɔ kɛmɛ sara la a bɛ taa se 52 ma buruburu 5 a sera o ma salongo kɔnɔna na min ye Mali sanu ye sa ko kɔni n'a y'a sɔrɔla k'a fɔ ko sanu kɔni yɛrɛ bɔli ko o binna kosɛbɛ k'a sababuya kɛ Mali ni bariki fɔɲɔgɔn kɔ nka min ye Mali kɔni wagane ale ye min sɔrɔ o musaka darawuli bonyana min ye sefa wari miliyari 835 o ɲɔgɔnna o sɔrɔla ka se ka don jamana wagane ale kɔnɔna na waleya in kɔni bɛ ka kɛ tuma min na sa o y'a sɔrɔ sa sanu yɛrɛ bɔli an fɛ yan 100 sarada la ale binna ni 23 ye sabula min ye sanubɔyɔrɔba min bɛ an yɛrɛ fɛ yan n'o ye bariki ye o ni jamana ɲɛmaa olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ nka o bɛna ta min ye yɛlɛmaba minnu donna sanuko la an ka jamana kɔnɔ o y'a to sa sɔrɔ dɔ farala a kan jamanakuntigi ale ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa min ye hôpital di Mali ye ale kɔni ye pano sɔrɔ pano ninnu kɔni a bɛ taa se fo pano 1000 ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kurumukali kɛra kunu hôpital di Mali la général Asimi ale nakɔrɔkɔrɔmaw olu tun bɛ kɛnɛ kan yen misabugukaw fɛ sa maa caman o taara kɛnɛ kan min ye hôpital di Mali ye ale bɛna fara dɔgɔtɔrɔso ka dɔgɔtɔrɔso minnu ni jamanakuntigi ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ni o ye odonto mɔgɔw ye ka taa tɛmɛ sa dialyse centrew bɛɛ lajɛlen na ale ni dermatologie mɔgɔw ko n'u ye dɔgɔtɔrɔso tɔw fana baaraw bɛ sen na yaasa sa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka panneau solaire sɔrɔ cogo min i n'a fɔ jamanakuntigi o y'a laɲini cogo min na CEDEAO ale ye laɲini kɛ sa ko Mali ale ni Algérie ka fɔɲɔgɔnkɔ in k'a ka kɛ bɛn ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na ko min ye kɛlɛ in ye u k'u jija a kana tɛmɛ kuma lafɔliw kan u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen la bɛn ka sɔrɔ ka sigi sen kan k'a sɔrɔ mankan wɛrɛ o ma bɔ a la u ka ɲɔgɔn faamu CEDEAO ye bataki kɛ kunun ka bɔ a ka soba yɔrɔ la yaasa ka se ka maliyɛn minnu bɔra Moritani k'olu dɛmɛ sa a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye Musa Agatayɛri ye ale kɔni tun ye maaw bila ka taga Kambu Gajabakaw fɛ yen diinɛ in yɛrɛ ka ɲi sa min ye Kayi gouverneur ale fana tun bɛ yen maliyɛn maa 700 ɲɔgɔnna olu de nana kɔsa in na o dugu in kɔnɔna na dɛmɛ a taara ka don olu ma Nizɛrikaw fɛ yen Awusa kan ale de talen don ka don ba la bi a kɛlen don ka jamana kɛ kuma kɛ baara kan ye kan min sa ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna yamaruya k'o fɔ baarakɛ kan o na kɛ tubabukan ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ o laɲini de kɛra u ka sigiliba min kɛra u ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni jamanadenw olu ka laɲini ye
somalikaw fe sigana bɛ u la hali bi sabula u y'a yira sa k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen ni olu kɔni tun bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ lamɛrikaw yɔrɔ ko 12 ɲɔgɔnna u ka jamana kɔnɔna na olu bɛna degun sɔrɔ min ye Nations Unies maaw yɛrɛ u y'a yira sa ko nin waleya in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ o ye k'a fɔ min ye jamanakuntigi kura min bɛ yen bi États-Unis kaw fɛ n'o ye Donald Trump ye ale kɔni ko sa u ka musakaw u ka don bɛrɛ la yaasa ka se ka yɛlɛma ale kɛlen don ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sa n'o bɛ Elon Musk bolo o de kɔni y'a yira sa ko nin musaka ninnu kɔni ka jɔ fɔlɔ degun kɔni a bɛ baɲumankɛtɔn caman ka bi somalikaw fɛ yen olu caman yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u tɛna se k'u ka baaraw kɛ dumuniko ta nasira fɛ Botswana gouvernement ale fana jɔrɔlen don sabula a ka dɔgɔtɔrɔlakaw b'a fɛ ka baara bila u y'a yira sa n'a nana kɛ kɔnɔ a bɛ kɛ degun ye sabula u ka jamana kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔsow bɛ maaw kun fɔlɔ minnu furakɛli kɛ o yɔrɔ maaw olu de y'a yira sa k'u bɛna n'a kɛ degun in ko yaasa ka se k'o wuli sa dɔgɔtɔrɔlakaw welelen n'u ka na u ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka kuma cogo min na nka caman bannen don Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye République démocratique du Congo ale jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Joseph Kabila ye ale kɔni sigilen n'o ye nin y'a san kelen ye a ko ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ don nataw la a bɛna segin ka taa Kongokaw fɛ yen a yɛrɛ faso la ka t'i sigi yen sabula a tun ye san kelen min layidu ta k'a fɔ ko yaasa ka se ka jamanakuntigi kura to a k'a ka baaraw kɛ k'o san kelen o dafara Afrique du Sud min ye sɔrɔ yakubabaw ye ani jagokɛlaba minnu bɛ olu ka yɔrɔ la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ale ye waleya min kɛ kɔsa in na o ye degun se olu ma kosɛbɛ pétrole kɔni o sɔngɔ jiginna kosɛbɛ baarakɛbaliya bɛna na caya u ka baarakɛdaw caman na sɔrɔ olu bɛ ka dɔgɔya min ye jagokɛlabaw ni magobatigi minnu bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen u nisɔngoyalenba don Donald Trump kalen filɛ ka nin waleya min kɛ nin ye o waleya kelen hukumu kɔnɔna na sa farajɛlakaw ka jɛkuluba n'o ye Union européenne ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka ɲɛsin Trump ka laɲini ninnu ma u fana kɛlen don ka fɛn caman labɛn fɛn minnu b'a to sa u fana ka sɔngɔw an'u ka minɛn minnu bɛ taa Américains fɛ n'o ye motow ye ka taa se sumalaw ma ale n'u ka kɔnɔw olu bɛɛ lajɛlen sa ko bɛna a lajɛ ko ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o la k'o fɔ ka jɛ ka o fɔ ɲɔgɔn fɛ Chine ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni lamɛrikɛn jamana kɔni ye tora ka nin bolo in kan kɛmɛ sarada la olu fana na dɔ fara u ta kan koyi ko u yɛrɛ tɛna dan tuguni 34 na koyi k'u bɛ taa n'a ye 80 kɔ la ko sabula k'u kun y'o mun fɔ k'u ma jatew bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan min ye nin ko in ye o kɛlen don bi kɛlɛba ye jagoko ta nasira fɛ Washington ale ni Pekin ni ɲɔgɔn cɛ maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Chinois kɔni b'u kantigɛ da kan sabula bi jamana min don ale kɔni ka sɔrɔ kɛlen don k'a labɔ kosɛbɛ musakako ta nasira fɛ fana ale bɛ se ka ko caman kɛ Américains o se tɛ olu ye sabula juru minnu bɛ yen bi u ka ca kosɛbɛ Amérique ale kan kosɛbɛ halisa o sɔrɔko ta nasira fɛ sa yaasa ka se ka faamuyali kɛ sa telefɔni bɛ yen n'o ye iPhone ye ale kɔni mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min sigira sen kan nin Trump fɛ fala ye ko a y'olu fana ka sɔrɔ jiginɛ kɛmɛ saradala 22 maaw kɔni ye iPhone ye k'a to yen fɔlɔ kabini avril kalo tile fɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ marque in kɔni tuma o tuma ale de tɛ kura bɔ wa zen kɔni ko musakabatigiw u kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ ko in na kosɛbɛ farafinna ndolati min bɛ senna nin waati in na n'o ye sifinw ye san 17 bisa olu kɔni bɛ u ka quart de finale daminɛ Burkina yɛrɛ y'o se sɔrɔ ka ban ale ye Zambi minɛ k'o ba dɛbɛ dasi 6-1 Burkina sa ale y'a ka papier sɔrɔ Egypte ni Cameroun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud ale ni Maroc kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Zambi ale kɔni buruna ka ban ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na min ye Maroc ni Afrique du Sud ka seba o de ni Burkina bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale tɔ kelen na n'Ala sɔnna a ma na tila ka a tɔ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen na maaw olu tulo kan min ye an ka ndolatila n'o ye Adama Kulubali polisi ye nin waati in na sa ale kɔni yɛrɛ min ye AGOSR kɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ denkɛ k'o fana b'a senda nɔ na ko ye fala ye min ye denkɛ in tɔgɔ ye Mohamed Kulubali kamalen ni san 17 a y'o ndolati kɛ AGOSR maaw fɛ nin waati in na sa ndolatan kɔni a ye 22 de kɛ cɛlu dasigo 4 a kɔni hakili b'a la sa a ka se ka jouer samata sɛgɛw fɛ cogo min na sabula maa minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 19 na a bolo de ka tɔn na bi AGOSR kɔnɔna na a kɔni ka yira sa k'a fɔ ko min ye samata sɛgɛw ye ko f'a kana jouer olu fɛ ka se k'i jeniyɔrɔ fi jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Mohamed ye a n'a ba bɔlen don dɛ anw polisi ɔnzɔnba labugu awɔ a n'a Mohamed n'a ba de bɔlen don kosɛbɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma fala ye nin bɛ bita kuncɛ n'Ala sɔnna a ma su in na Dr Adama Jabate b'an bolo an n'ale bɛna kuma Mali ni Algérie ko kan AES fana ni Algérie ko kan Irisi ni AES
ani waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ko minnu b'a duguma ni mɔgɔw bɛ se k'a lafaamuya kosɛbɛ su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye Dr Adama Jabate an b'a de bisimila. Falaye Keyita tun bɛ yan min ye Berete Famara Berete ale fana tun bɛ yan ka taa fara Keba Jalo kan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21.